Alamsa Octobre kalo kile muga ani saba samba filani muga anduru DMS-TV channel musu oni cheyoni yantuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli yan tan no ban kan bana la mebaro belejile melikono ani melikoka akodo kibaru yo o wagati sele sananga dasi an bi kuna funwo mani ka udu daw kloka habe akleji ka bi se ga demeni kuna funani kanina charlie ani ka ukilna uja klina jola wale ko fe bi kuna fun bam mamulo ni ka udu daw kloko do betalike Tene Octobre kalo kile muga samba filani muga anduru klenga fela yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali fintigila ka kulu yɛrɛ kɔni taara bɔ bamaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni kan jakɔrɔ wɛrɛ village yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taalen nin yɔrɔ kofɔlen na o taara sɔrɔ bamaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ minnu kun bɛ ka jagoya jaga yɛrɛ de kɔni minɛ jakɔrɔ wɛrɛ village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni kelen min an ka Mali fintigilakaw olu ni bamaci wale maa ninnu karila ɲɔgɔn na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw y'u caman bɔnɛ unina wa kɛlɛkɛminɛw fo ka taa se moto yɛrɛ kɔni ma maa ninnu bolila ne ka taa ku caman fɛnɛ to kɛlɛ in kɔnɔna na an ka Mali office central de stupéfiants ani OCS mɔgɔw ye n'olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ye laseli kɛ ko tɛnɛn don Octobre kalo kile mugan ale tarata don Octobre kalo kile mugan ani kelen saba filani mugan ani duuru k'u ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na opération minnu kɛra sebayaba y'u bolo ka d'a kan k'a kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni o giriya yɛrɛ kɔni ka ca ni kilogramme 3 yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ kɔfɛ u sera ka u bolo da maa 3 fɛnɛ kan minnu ka baara yɛrɛ de kɔni ɲɛnaminimafɛn ninnu feereli ye Tarata tɛmɛnen Octobre kalo kile mugan ani kelen samba filani mugan ani duuru an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen don an ka Mali premier ministre fɛ ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ala k'a fɔ ko comité interministériel de gestion des crises maaw kɔni ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de walasa carburant ko crise bɛ sen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ko la ale ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bilala sen kan walasa carburant ko crise yɛrɛ kɔni ka dabila k'a lajɛ o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni labaara la a sera degré min yɛrɛ kɔni ma ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ o kɔni ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na ko tɛnɛn don Octobre kalo kile mugan san ba fila ani mugan ani duuru cɛ manamafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn k'olu yɛrɛ kɔni muso dɔw yɛrɛ kɔni bɔgɔ sira dɔw yɛrɛ kɔni ka sira min bɛ bɔ Kurunin ka taa Kucala localité yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko ni muso kofɔlen ninnu ko min yɛrɛ kɔni ye burumusi ye ko o kun tɛ u la o yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa manamafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni ni muso kofɔlen ninnu bɔgɔ ni sira in yɛrɛ kɔni sanfɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ carburant ɲiniw fɛnɛ na kari nin kɔnɔna na Ni y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni ko fɔɲɔgɔnkɔ o kɔni bɛ Air France ni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan min Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ale bɛ ka Air France yɛrɛ kɔni ɲɛgɛn kosɛbɛ ko u ka pankuruko yɛrɛ kɔni na ko tilenbaliya bɛ a kɔnɔna na ko min Air France yɛrɛ kɔni vol caman bɛ ale bolo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ko vol caman tɛ ale bolo France jamana kɔnɔna na o de la Air France yɛrɛ kɔni bɛ ka wajibiya ko min yɛrɛ kɔni tilenna ye u ka baara in kɔnɔna na ko ka tɛmɛ Côte d'Ivoire ni France yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la Octobre kalo kile tan ani fila tɛmɛnen san ba fila ni mugan ani duuru o kun ye kalata yɛrɛ de kɔni Cameroun jamana kɔnɔna na walasa ka se ka na ni jamana ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Cameroun Commission nationale de recensement de vote maaw yɛrɛ kɔni k'olu bɔra ni k'u ka verdict yɛrɛ kɔni bɔ tɛnɛn don Octobre kalo kile mugan san ba fila ni mugan ani duuru o ka verdict yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko o baara in yɛrɛ kɔni na k'a yiralen don k'a fɔ ko min ye Paul Biya yɛrɛ kɔni ko o de Cameroun yɛrɛ kɔni kalata ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye ko vote ko in yɛrɛ kɔni na ni ye maaw ta kɛmɛ sara la mɔgɔ 53 ka don mɔgɔ 54 kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen de i kan di Paul Biya yɛrɛ kɔni ma ni kalata in kɔnɔna na ni kunnafoni ban de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye reconnaissance offensive ɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔlen bamaci wale maaw kan tɛnɛn tɛmɛnen Octobre kalo kile mugan san ba fila ni mugan ani duuru tileganfɛla fɛ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin bamaci wale maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma minnu kun bɛ ka jagoya jaga yɛrɛ minɛ population yɛrɛ kɔni na ko opération kɛra jakɔrɔ wɛrɛ village de kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ
Dugabugu Ouest yan fanfɛla de fɛ n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu région de kɔnɔna na. Ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ko ɲani an ka Mali fintigilakaw ka taa nin opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ u kun renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni na kun yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaciwale maa dɔw ye k'u bɛ yala yala yɛrɛ kɔnɔna nin village kofɔlen kɔnɔna na kabini an ka renseignement yɛrɛ kɔni o yira an ka Mali fintigilakaw ma ko bila da kelen da la bilen yɛrɛ kɔni u jɛkulu yɛrɛ kɔni wila n'u ka kɛlɛkɛminɛ ɲumanbaw yɛrɛ kɔni walasa ka se ka taa banbaciwale maa ninnu kama cogo min u ka tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni kana na se population ma. Ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw u kɔni banbaciwale maa caman bɔnɛ o ni na ni farapu ninnu ye wa min yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw ka binkani wale capacité yɛrɛ kɔni kan ka Mali fintigilakaw ye dimi min yɛrɛ kɔni dɔw la ni opération in senfɛ o ye camanba yɛrɛ de kɔni bɔ u ka binkani wale fangaw la. Ko banbaciwale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛni ani la fɛnɛ kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da kɛlɛkɛminɛn caman kan min ye dumuni fɛnɛ bolodar'o kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛtiya k'a fɔ ko min ye banbaciwale maa ninnu ye ko kɔni kun bɛ ka wale jugu yɛrɛ de kɔni kɛ population ninnu na. Bolodarafɛn minnu ka ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu de ye moto caman min yɛrɛ kɔni kun ye banbaciwale maaw ta ye n'u kun bɛ o de utiliser walasa k'u ka déplacement kɛ marifa munition fo ka taa se matériel de communication ma ko bolodara nin caman kan malo bɔrɔ 100 ani dɔɔni bolodar'o kan ni bisiga bɛ ka kɛ k'a fɔ ko banbaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u ye ni malo bɔrɔ nin yɛrɛ kɔni minɛ population de la. Furaw tenue militaire fo ka taa se mansimafɛnw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u sera ka nin fɛnba nin yɛrɛ kɔni minɛ banbaciwale maaw la o bɛɛ lajɛlen de y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni opération ye k'a kɛra sebayaba ye an ka Mali fintigilakaw bolo min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɛ nin kuma in yɛrɛ kɔni lase communiqué yɛrɛ kɔni na communiqué min kɔnɔna na a bɛ an ka Mali fintigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin cɛsiri baara in yɛrɛ kɔnɔna ni opération in kɔnɔna na a bɛ sinsin k'a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɛn bɛ ni k'u ni di jamana yɛrɛ kɔni ma ko wa u cɛsirilen yɛrɛ don kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko su fara tile kan min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ kɛlɛ kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔdenw ka hakɛ yɛrɛ kɔni o kana na minɛ u la hali n'u bololafɛnw kan u ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ni opération in kelen ni ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ o kɛra sababu ni maa caman y'a faamu k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u cɛsirilen don kosɛbɛ ko o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye population yɛrɛ kɔni ka fɛnw darakiliw la ka dankari o la min fɛnɛ kana jatigɛ yɛrɛ kɔni se population ma fo k'u siran u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen yɛrɛ kɔni don dankari nin ko in na banbaciwale maaw fɛ état major bɛ sinsin ka ko kura ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye ko u cɛsirilen don lakana bɛn hali ni kelenya yɛrɛ kɔni sabatili la ko kura Mali jamana kɔnɔna na maa caman kɔni an ka Mali fintigilakaw fo kosɛbɛ u ka ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jaw ye bɔlɔlɔsiraw ka jamu yɛrɛ kɔni an b'a ye k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da moto ale ni malo bɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ka ni opération in na ka da ka ko in yɛrɛ kɔni gɛlɛyara banbaciwale maa ninnu bolo caman bɔnɛna u ni na minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u la olu taara ne ka ni fɛnba ninnu bɛɛ lajɛlen de to o kɔfɛ an ka Mali OCS ni o ye office central des stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu kɔni ye laseli kɛ ko tɛnɛn don octobre kalo tile 20 ale ni tarata octobre kalo tile 21 san 2025 ko ye opération ba dɔw kɛ Buguni région kɔnɔna na ko opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo ka da kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka réseau fitinin dɔ yɛrɛ kɔni ci réseau ma minnu ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw ale ni fɛn kuntanw yɛrɛ de kɔni feereli ma ni région kofɔlen in kɔnɔna na Buguni OCS antenne régionale ɲɛma ni o ye commissaire principal Hadanseni Kone yɛrɛ kɔni ko ale ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw ye k'u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn feerebaga dɔ yɛrɛ kɔni na Selenge localité yɛrɛ kɔni na tɛnɛn don octobre kalo tile 20 san 2025 ko OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da ni mɔgɔ fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ka o de kɛra sababu n'u tilala ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman wɛrɛw kan k'u y'u bolo da ɲɛnaminimafɛn min yɛrɛ kɔni ka ko giriya yɛrɛ kɔni ka ca ni kilogramme 3 ye ko bolodarafɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye couche ni ale ye ɲɛnaminimafɛn ale sachet 753 ale ni tramadol comprimé 253 ko min yɛrɛ kɔni OCS maaw
k'u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ko ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni giriya ka ca ni kilogaramu 3 fɛnɛ ye ko OCS maaw y'u bolo da dealer fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ka Selenge localité yɛrɛ kɔni na k'u nalen ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ k'u la u ka ɲininkaliw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a ye kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ u ye nafaba bɛ kuma minnu yɛrɛ kɔni na o ma ko fɔlen de a ka complice 2 dénoncé yɛrɛ kɔni ko ale ka complice 2 nin yɛrɛ kɔni bɛ u ka wale in kɛ Kalan localité de la ko kabini nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni dénoncéli kɛ min ye OCS ka cɛden olu ma ko bila da kelen da la u y'u ka cɛden dɔw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka hoteliya ka taa localité ko fɔlen in na joona ko opération yɛrɛ de kɔni senfɛ tarata don octobre kalo tile 21 san 2025 OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da complice 2 nin yɛrɛ kɔni kan ni localité ko fɔlen in kɔnɔna na ni opération ba 2 min yɛrɛ kɔni kɛra OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni OCS maaw ye k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min ye ɲɛnaminimafɛn ye k'o kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wa OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin baara min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ fara an ka Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako sabatili kan wa a bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni ka na ni hakilisigi ni basigi yɛrɛ kɔni Buguni région kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni dealer 3 minnu yɛrɛ kɔni minɛna olu bɛ an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko nka min yɛrɛ kɔni OCS maaw ye halisa olu cɛsirilen don sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa ni complice wɛrɛ bɛ ni maa nin yɛrɛ kɔnɔna u ka réseau in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u bolo da o complice nin yɛrɛ kɔni kan maa 3 ninnu fɛnɛ k'olu bɛ to kiiritigilamaw ka bolo yɛrɛ kɔni kan ko wa don nataw yɛrɛ kɔni na u bɛ na jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u ka wale jugu in ma o la u ni min yɛrɛ kɔni kan min ye an ka Mali kiiritigilamaw ye olu kɔni bɛ o ɲagili da u kan don nataw la an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ye u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 21 san 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔra an ka Mali premier ministre de fɛ ni o ye Général Abdoulaye Maïga ni ɲɔgɔn ye min kɛra an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa min ye an ka autorité maaw ye olu ye mesure kɛrɛnkɛrɛnnen ni minnu yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka carburant ko ye ka o doni yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati ye ka o mesure ko ninnu yɛrɛ kɔni analyser ale ni mesure ninnu yɛrɛ kɔni labaara la ka se degré ma ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen dɔn ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni kumana fɛnba dɔ yɛrɛ de kɔni ka o de ye k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye citernenw ye ni u kɔni donna jamana kɔnɔna na k'u nɔna minɛ walasa ka se ka u taayɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔn ale ni k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni camion citerne ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔna na ka citerne ninnu yɛrɛ kɔni tilacogo baaraw yɛrɛ kɔni dalakɛ ni ɲɔgɔn ye walasa u bɛ se ka dɔn citerne min taara yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na comité maaw yɛrɛ kɔni kumana ni fɛnba min yɛrɛ kɔni ka o kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw tilalen jamana zone ɲɔgɔn cɛ la ka o kɛ tilennenya kɔnɔna na min ye tajimafɛn donni ye région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakɛya kelenw ye a donni Bamako kɔnɔna na ka kɛ o cogo kelen na wa min yɛrɛ kɔni station service yɛrɛ kɔni ko tajimafɛn hakɛya kelen ka di bɛɛ lajɛlen ma ko comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni bɛna na ni fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni sigi sen kan k'u kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ kɔni bila baara in yɛrɛ kɔnɔna na walasa o maa ninnu ka se ka baara in yɛrɛ kɔni suivi kɛ k'a nɔna minɛ ka ɲɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ a kɛcogo yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ comité interministériel de gestion des crises et de catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye mesureba dɔw ni mesure teliman dɔw yɛrɛ kɔni ta walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw donni ye Mopti ale ni Segu région kɔnɔna na ka o ko teliya kosɛbɛ ka ka mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana ka ni région 2 ni yɛrɛ kɔni ka tajimako donni yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni u ka ni ɲɔgɔn ye in na u b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ k'u cɛsirilen don walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana carburant lahalaya yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu cɛsirilen don ka o kow yɛrɛ kɔni lajɛ kosɛbɛ wa kunu araba octobre kalo tile 22 san 2025 comité interministériel de gestion des crises maaw ye ɲɔgɔn ye tuguni yɛrɛ kɔni walasa ka se ka kuma ko kura ye jamana ka carburant ko yɛrɛ kɔni lahalaya la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye an ka jamana tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni o ka gɛlɛn kosɛbɛ nka min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité an b'a ye k'a fɔ k'olu cɛsirilen don u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn o kɔni kana na dɛsɛ jamana kɔnɔna na ko sira min bɛ bɔ Kurini ka taa Kucala localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o sira kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ko muso dɔw yɛrɛ kɔni minɛna ni ka u bugɔ ni busan yɛrɛ kɔni maa maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko ni muso kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔn burumusi dɔw ma ko wale yɛrɛ kɔni kɛra nin sira kofɔlen sanfɛ tɛnɛ tɛmɛnen de octobre kalo tile 20 san 2025 ko wa bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka burumusi dɔw yɛrɛ kɔni wajibiya musow yɛrɛ kɔni ka kare kɔnɔnaw ale ni sotarama
caman kɔnɔna o la ala k'a fɔ ko maa marifɛntigi minnu yɛrɛ kɔni ni muso kofɔlen ninnu bugɔ ni sira in yɛrɛ kɔni sanfɛ k'u ka bugɔli yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔnaw woloma kosɛbɛ ka d'a kan k'u kun bɛ karibira ɲini yɛrɛ de kɔnɔna an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ ni sira kofɔlen in sanfɛ u sirannen don kosɛbɛ ka d'a kan u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko sira in ye sira dangereux ba yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni maa marifɛntigiw ye k'u bɛ aw lajɔ ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan muso minnu yɛrɛ kɔni bugɔra olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana siraw yɛrɛ kɔni ka olu lakana cogo min population yɛrɛ kɔni bɛ se k'a ka don ka bɔ yɛrɛ kɔni kɛ région kɔnɔna na lafiya ani lakana kɔnɔna na sanga ani wagati sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni Air France ale ni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ko fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ olu ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan u tɛ ka bɛn ko dɔw yɛrɛ kɔnɔna u ka vɔliw kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ye ni ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye Air France ni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o yɛrɛ kɔni dabɔra Air Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ de kɔni ka fɛɛrɛlatigɛ la walasa ka wajibiya France yɛrɛ kɔni ka ko France avion yɛrɛ kɔni bɛ don hakɛya min kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko min fɛnɛ ye Côte d'Ivoire ka avion k'a ka don hakɛya kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ France jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka wajibiya yɛrɛ de kɔni ko ni France vol hakɛya min kɛ olu ka jamana kɔnɔna na a ka kan olu fɛnɛ ko vol hakɛya de kɛ France jamana kɔnɔna na walasa u ka bɛnkan yɛrɛ kɔni bɛ se ka dalakɛɲɛ Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko dalakɛɲɛ baliya min yɛrɛ kɔni bɛ Air France ni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛ ka kɛ sababu ye ni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni tɛ ka taga ɲɛ a tɛ ka se ka wariba yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka nin baara in na ko o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni jɔ wariba dɔw yɛrɛ de kɔni na sabula min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale tɛ voyage caman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka don France jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka min laɲini France yɛrɛ kɔni fɛ o ye ko nɔgɔn de ye o de ye ko min yɛrɛ kɔni ye France ye k'a bɛ vol hakɛya min kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire fɛnɛ ko vol hakɛya kelen kɛ France jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko bɛ kɛ sababu ye min ye Air Côte d'Ivoire ye ale bɛ taga ɲɛ wa min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire ka sɔrɔ ko yiriwa bɛ don o la fɛnɛ Général Abdoulaye Coulibaly ni ale de Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka conseil d'administration président ye ale bɛ sinsin a kan ko kura ye k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ nin ko in wajibiya France yɛrɛ kɔni kan ko wa jɛɲɔgɔn bɛ France ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la pankuruko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko in yɛrɛ kɔni kan ka kɛ tilennenya de kɔnɔna na ko ni dun ye ko in yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ko in yɛrɛ kɔni tilennen tɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Air France ale bɛ voyage ko 2 de kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na tile kɔnɔ ko min ye corsaire maaw yɛrɛ kɔni tile kɔnɔna na olu bɛ voyage kelen kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ko liaison kelen dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ Air Côte d'Ivoire ni France faba yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Paris ko ka sanga ni tilenbaniya yɛrɛ kɔni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ka pankuru donni ko la ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔna na min ye Côte d'Ivoire direction de l'aviation civile maaw ye olu kɔni ye décision ta ko Air France ale ni corsaire maaw yɛrɛ kɔni ka vol min yɛrɛ kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'u ye programme yɛrɛ kɔni bɔ hiver yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o bɛ daminɛ novembre kalo nata in yɛrɛ kɔnɔna ko olu Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni tɛ sɔn o ko in ma ko nka min yɛrɛ kɔni ye France ye kabini octobre kalo tile 6 tɛmɛnen san 2025 ale kɔni ye yamaruya yɛrɛ kɔni di Côte d'Ivoire ka pankuru yɛrɛ kɔni ma o ka donni ko la France jamana kɔnɔna na novembre kalo na o de kɔni kɛra sababu ye n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Air France ni Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni fɔɲɔgɔnkɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan Air Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni bɛ k'a wajibiya ko u ka voyage ko in yɛrɛ kɔni na ko ka tilennenya yɛrɛ kɔni k'o la ni dalakɛɲɛbaliya min yɛrɛ kɔni bɛ Air Côte d'Ivoire ni Air France yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la o ye fɛn dɔ ye min yɛrɛ kɔni bɛ ko yɛrɛ de kɔni yira ka d'a kan ni a san caman yɛrɛ kɔni min ye farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni sanfɛlaw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko farajɛla jamanaw yɛrɛ de kɔni ka pankuruw yɛrɛ kɔni ka nali ka ca yen kosɛbɛ komi an ka farafinna compagnie maaw yɛrɛ kɔni fangaba yɛrɛ kɔni tɛ olu la voyage ko in yɛrɛ kɔni ni ka don an yɛrɛ kɔni ka farafinna continent walima farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni na ko Europe jamanaw yɛrɛ kɔni ka compagnie aérienne ko olu ka pankuruw yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔjan ale ni yɔrɔ suruni boli min yɛrɛ kɔni kɛ ko fangaba yɛrɛ kɔni bɛ olu la kosɛbɛ farafinna continent la ko yɛrɛ dun bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni farafinna continent yɛrɛ kɔni ka compagnie aérienne min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o bɛ kɛ sababu ye ni olu yɛrɛ kɔni ka bɔ u yɛrɛ la u bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan u tɛ se ka yiriwa kosɛbɛ i n'a fɔ a ka d'u ye cogo min association internationale de transport aérien maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa 16 minnu yɛrɛ kɔni bɛ voyager farafinna continent kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Afrique de l'Ouest la ni ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni ta 100 sara la maa kelen bɔɲan kɔ olu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ voyager an ka farafinna compagnie yɛrɛ kɔnɔna na ko o maa 16 yɛrɛ kɔni n'i y'o da 100 sara la mɔgɔ 82 o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ voyager Europe jamanaw yɛrɛ de kɔni ka compagnie na Côte d'Ivoire autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ fɛ
o ni Faransi ka voyage u bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kow kɛ kun tɛ dɔrɔn walasa ka se ka u disi gosi ni a ye ka fɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Côte d'Ivoire ka sɔrɔ ko yiriwa ko n'o yɛrɛ kɔni fɛrɛ kɛra min ye farafinna compagnie aérienne maaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka yiriwa kosɛbɛ u bɛ taga ɲɛ u bɛ bɔ u yɛrɛ la wa u bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna compagnie yɛrɛ kɔni dayɛlɛ yɔrɔ caman na min yɛrɛ kɔni Air Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka u ka compagnie yɛrɛ kɔni développer kosɛbɛ de o yɛrɛ de kɔni na u bɛ ka wajibiya Faransi yɛrɛ kɔni kan k'u ka u ka nin baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka kɛ tilennenya kɔnɔna na kan n'a sɔrɔ négociation yɛrɛ kɔni bɛ sen na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Air Côte d'Ivoire ni Air France yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni Air Côte d'Ivoire ma olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ka nin laɲini yɛrɛ kɔni ka sabati ni o de ko k'u ka voyage yɛrɛ kɔni dalakɛ ɲɔgɔn ye n'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi compagnie fila nin yɛrɛ kɔni ma bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la o la min yɛrɛ kɔni Air France ale ka voyage yɛrɛ kɔni kɛli ni ka don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ na o jɔlen don fɔlɔ fo ka taa fɔ n'u yɛrɛ kɔni bɛnna ko la wagati min na de maa caman kɔni bɛ ka Air Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u kɔni laɲini yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'a ka kan yɛrɛ kɔni u kɔni jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka tilen de Faransi bɛ don hakɛya min kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'a ka kan Côte d'Ivoire fɛnɛ ka o doni hakɛya yɛrɛ kɔni kɛ Faransi jamana kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɔni kɛra compagnie aérienne fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ u yɛrɛ la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la hama kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma